araba ye juin kalo tile 11 san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi waati min na maaw kɔni tun bɛ seli ale ɲɛnajɛ la kosɛbɛ. Fɛn min ye an ka douane maaw ye olu kɔni tun kelen don ka lakɔlɔsili ka o fanga bonya kosɛbɛ seli ale kɔnɔna o la. O de siratigɛ la sa tɛnɛ ni o bɛnna juin kalo tile 10 ma san 2025 an ka douane min filɛ nin ye Welesebugukaw olu fɛ yen nɔ u y'u tɛgɛ da fɛn min ye sanu kilo 100 ani murumuru 34 u y'u tɛgɛ da o de kan u y'a bɔ bolimafɛn min kɔnɔna la sa. O de ye Aravukata Toyota dɔ ye a yɛrɛ ka fɔ ko a minɛna Welesebugu poste de kɔni na. O wagati kelen in fɛnɛ kɔnɔna la fɛn min ye an ka douane maaw ye minnu fɛnɛ tun bɛ aéroport ale kɔnɔna la olu fɛnɛ kɔni tɛgɛ da dollar wari 10,000 o de kan u y'a minɛ Asiatique dɔ la ale kɔni tun bɛ ka i kunda Addis Abeba dugu kɔnɔna o de kan a yɛrɛ ka fɔ ko nin wari minnu tun b'a bolo sɛbɛnfura foyi de kɔni tun tɛ wari in na. An bɛ taa Jafarabekaw olu fɛ yen nɔ Jafarabe ale bɛ Tɛnɛnku o bɛ Mopti mara o la nin dugu kɔfɔlen maa ninnu kɔni banbagaciwale tigilamaw kelen don ka daga sigi olu da la a bɛ kalo kelen bɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi maa tɛ don u ka dugu kɔnɔ wa maa fɛnɛ kɔni tɛ bɔ u ka dugu o kɔnɔna la maa marafɛntigi ninnu kɔni fɛ a yira k'a fɔ ala ni u ka nin baara in sababuya la sa olu kɔni baloko dɛsɛ kɔni bɛ ka don u ka dugu o kɔnɔna la min n'o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fɛnɛ ka se ka ɲina samiya sɛnɛ kɔni ka o gɛlɛyaw ma kosɛbɛ. Direkaw fɛnɛ a bɛ tile saba bi fɛn min ye Orange Mali nɛgɛjuru sira kɔni fɛnɛ tigɛlen don olu fɛ yen nɔ u tɛ ka se ka lahalaya foyi ni ka olu sɔrɔ kunnafoni di ale sira kɔni fɛ fɛn min ye maa caman ye olu y'a yira k'a fɔ k'u ka baara caman kɔni olu fɛnɛ kɔni jɔlen don ka sababuya kɛ nɛgɛjuru sira kɔni tigɛli ye. An bɛ taa Forko dugu o la a kalanso min bɛ yen nɔ o ɲɛmaa ni o ye Ahamadu Aksagayidu ye ale kɔni bɔnɛna ani na alamusa tɛmɛnen in na maa marafɛntigi dɔw kɔni olu fɛ a kɛra Mayandu ye ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye kilo 15 bɔɲɔngo o de don a yɛrɛ k'a fɔ nin cɛba in yɛrɛ kɔni u ye marifakisɛ de kɔni ni ka a ci ala k'a sɛbɛkɔrɔ jogin kosɛbɛ u y'a ta ni ka taa n'a ye Gawo labitaniso o la a kɔni tayana nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati maa minnu kɛra sababu ye ni ka a bɔnɛ ani na a yira k'a fɔ a fagara don min na sa o dusɛnɛ kɔni kɛra dɛfu yɛrɛ kɔni kuncɛli ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Etats-Unis-kaw ka jamana o kɔnɔna la Etats-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale ye hakilina kura ta tɛnɛndon ni o bɛnna juin kalo tile 9 ma san 2025 a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana 12 ye olu kɔni bɛna bali ka don u ka jamana o kɔnɔna la o jamana 12 dɔ bɛ tali kɛ Afghanistan, Chadi, Birimani ka taa se Congo Brazzaville o ma ko k'a sababuya kɛ ko lakanabaliya de bɛ nin jamana ninnu olu kɔnɔna la. An bɛ taa Chadi jamana ale kɔnɔna la Chadi jamana ɲɛmaa ni o ye Mahamata Idrissa Déby Itno ye alamusa tɛmɛnen ale kɔni ye lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ka a jaabi ka sababuya kɛ a ye a ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu bali visa la ka taa a ka jamana o kɔnɔna la ko ka sababuya kɛ lakanabaliya o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Chadi jamana ɲɛmaa fɛnɛ ye lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa ni ka ale jaabi k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lamɛrikɛnw fɛnɛ ye u tɛna don olu fɛnɛ ka jamana o kɔnɔna la k'a b'a yira lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa la ko sanu tɛ olu bolo miliyari tɛ olu bolo ko wa wari caman fɛnɛ tɛ olu bolo nka olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ u bolo an'u ka danaya fɛnɛ kɔni bɛ u bolo. An bɛ taga République démocratique du Congo ni o ye RDC ye u ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kiiri koɲɔgɔn ma ni o ye Constant Mutamba nin wagati in na ale bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan min ni sigana kɔni talen don ka a sɛgɛrɛ ni fɛn min y'u ka wasadenw kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɔni ka o busamisɛn ni ka o guwan la walasa ko olu bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye dollar wariya miliyɔn 40 ye o de kɔni dira ma k'a fɔ k'a ka kasobon kɔni ni ka o jɔ kasobo min yɛrɛ kɔni ni a tun kan ka jɔ kinzankanikaw olu de e fɛ yen nɔ nka a yira k'a fɔ ko dollar wari miliyɔn 40 na a ye miliyɔn 19 ni murumuru 9 ni ka o de di cakɛyɔrɔ dɔ ma cakɛyɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Zion Construction SAR la nin cakɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni a ma lakodɔn u ka jamana marabaw olu fɛ wa yamaruyama d'a ma k'a fɔ k'a ka nin musaka in di cakɛyɔrɔ in ma ko ka kasobo in yɛrɛ kɔni ni ka ale jɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka yelen sigi ko in kan. An bɛ
bɛ taa bɛnɛnkaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni ye bingani wale ta ka bɛnɛnkaw ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ni ka o sɛgɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o la a yera k'a fɔ ko maa 5 kɔni o bɔnɛna a nin na maa 5 na u ka kɛlɛkɛcɛ 3 ka taa se polisi maa 2 olu kɔni tanyana k'a kɛra dugu min na sa o de ye Tanukun ye Tanukun a bɛ ta Gine ta sigida o la a yera k'a fɔ ko karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw ka nin bingani wale in kɔni senfɛ sa fintigilakaw olu kɔni ye fɛn min ye pankurun ta ni ka taa tasara sira kɔni ni ka o ta ka u sɛgɛrɛ Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni ka da u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan an bɛ seli ale hukumu kɔnɔna la halisa k'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen sanbɛ ala k'an ka seliw caya ala k'an minɛ kow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa k'u ma ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta dɔnni ma kɔnɔ an ka tungarankew ala ka tunga jaw la aw ɲuman taara cogo min na tunga la ala ka segin n'aw ɲuman ye ka na anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ aw taara fɛn ɲini min na ala ka fɛn nɔgɔya ye ka segin ka na ba Maliba ale kɔnɔna la aw bɛ fan o fan fɛ aw bɛɛ lajɛlen bonne fête ala ka jamana ye ala k'a basigi ala ka basigi la n'a kɔnɔ jamana ye ala ka kanu don jamana kɔnɔdenw na ala ka karɔgɛlɛndinɛ tigilama ninnu ala ka u daga taga bɔ an ka jamana kɔnɔ halisa ala ka sebaya ala ka o di an ka jamana ma ka taa di AES jamana bɛɛ lajɛlen kɛlɛ bɛ jamana o jamana kɔnɔ ala ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan